production jabarani lajɛbagaw aw ni ɲankuma bi an wulila ka don dugu kɔnɔ ka jamanadenw ɲininka jamana yɛrɛ bɛ lahalaya min na aw ni ne an ka jɛ an k'o lajɛ. N balimakɛ i ni ɲankuma tɔgɔ duman jamu duman. Ne tɔgɔ Salif Aljuma Dumbiya ne bɛ bɔ Bako Jikɔrɔni ACI la. N balimakɛ an ka Mifa production mɔgɔw wulila tilegan in na ka se aw ma jamana ko yɛrɛ ka yɛrɛ hakilina ye mun ye an bɛ waati min na sisan ne hakilina ye mun ye jamana ko kan. Bien diyara n yɛrɛ yɛrɛ de aw sera an ma diyara n ye trop ne ba parce que ko caman b'an kɔnɔ ka fɔ Mali ko in na actuellement yɛrɛ an bɛ yɔrɔ min na ni n'a ɲɔgɔnnaw tɛ an tɛ temps sɔrɔ occasion sɔrɔ k'a fɔ quoi. Bon ne fɛ sisan an bɛ yɔrɔ min na transition bɛ ka baara min kɛ c'est bien u bɛ k'u défend bon halisa ne bɛ fɛ population ani jamana minnu bɛ anw kɛrɛfɛ les sous région u k'an dɛmɛ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ parce que Mali bɛ yɔrɔ min na nin an b'a fɔ on est indépendant jusqu'à présent on n'était pas indépendant hein. U ye embargo ni fɛnw bi an kan k'an ka dirigeant damadɔni sanctionné munna u y'u sanctionné pourquoi pour quelle raison parce que u bɛ fɛ ka an ɲɛ yɛlɛ population bɛ ka ban o ma embargo kɛra dugu mun ni embargo kan kan u bɛ se ka balo u kelen yan an ka exemple ta Abidjan Côte d'Ivoire Ivoiriens bɛ se ka balo u kelen yan n'a danna olu bɛ min dɔrɔn kɛ u tɛ bɔ ni fɛn tɛ don est-ce que u ka jamana bɛ développer yan bon u ni anw bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ ye Afrique de l'Ouest de on a commencé ensemble an ye kɛlɛ daminɛ ɲɔgɔn fɛ pourquoi an tɛ kɛlɛ laban ɲɔgɔn fɛ au lieu que u b'a essayer k'an ka jamana dabiri k'anw bila cercle fermé dɔ kɔnɔ k'anw to côté dɔ la quoi. Je pense que an ka gouvernement sisan an ɲɛ yɛlɛla alhamdulillah an ye démocratie ta yɛrɛ la sisan on est indépendant bon sisan kɔni population bɛ yɔrɔ min na kɔni an ka fara ɲɔgɔn kan an ye kelen transition an k'u soutenu an se ye min ye an k'o kɛ mɔgɔ fana ka n'i sigi ten ko non cɛ sɛ da ka dɔgɔ burufiyɛ la sɛ da ma dɔgɔ burufiyɛ la dɛ i ma bɛrɛma buru de d'a ma halisa an bɛɛ bɛ se ka dɔ kɛ an bɛɛ bɛ se ka dɔ kɛ hali marché minnu bɛ kɛ nin c'est a vidéo bɛ c'est international bɛɛ b'a vidéo ye o a bɛ ka jamana wɛrɛw bɛ ka siran bon sisan dugu minnu ma arrangé an n'olu de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ embargo in a fali dan tɛ digi dan ye dɛnɛ ye a kɛra cogo o cogo embargo an tɛna to a la kude ye an bɛ bɔ embargo in kɔnɔ perte min bɛ ka don olu kun o perte kelen de bɛ ka don an kun donc n'a ma dadigi k'olu la problème foyi t'a la an bɛ ka dɛmɛ sɔrɔ wa hali sini sɔgɔma an bɛ dɛmɛw sɔrɔ le Mali in ka cɛ sanu minnu bɛ yan ressources minières minnu bɛ Mali la k'a dan anw maliyɛnw dɔrɔn ma a b'an bɔ f'an bɛ tila k'a ni mɔgɔ wɛrɛw la mais jamana joli de bɛ ka extrait bi ko embargo hali sini sɔgɔma u ka fɛnw tɛ ka wuli ka taga munna u t'o jɔ parce que ko embargo bɛ yen nɔ u bɛ k'an ka espace aérien utiliser munna u t'o jɔ parce que ko embargo bɛ yen nɔ munna u bɛ n'a kɛ halisa fɛn joli de bɛ ka bɔ Mali la ka taa dugu wɛrɛ kɔnɔ e b'a da dɔn e t'a dɔn ne t'a da dɔn par jour c'est des milliers aliments b'o la minéraux b'o la vrai ou faux hein bon sisan an b'a jateminɛ de an b'o bɛɛ jɔ an bɛ baara kɛ an yɛrɛ an bɛ wuli an yɛrɛ an bɛ kɛ kelen anw Sénégal Burkina Afrique de l'Ouest dugu an bɛɛ bɛ kɛ kelen u ye moyen bɛ cogo min na u ye min fɔ papier ni bigi la yɛrɛ u b'a appliquer gɛrɛn kɛnɛ kan bɛɛ ɲɛna ɲɛmɔgɔya ka bɔ a la merci. Ni hakilina ka ca kojugu ne hakilina min ye Mali ko la o filɛ ka embargo mun da an kan a degun tɛ an kelen kan n'u ye embargo da Mali kan an kɛrɛfɛ dugu bɛɛ lajɛlen o bɛɛ de bɛ o don kelen sɔrɔ a bɛ komi ni bolo kelen dimina farisogo bɛɛ bɛ o dimi kelen santé an embargo bɛ cogo la mais ne ka kumaba ye min fɔ ne bɛ kuma an ka côté la n'i ye dɔgɔnɔ dugu yɛrɛ jate ta bi non an bɛ tradition an bɛ Asimi dɛmɛ dɛ an b'a dɛmɛ bi an b'a dɛmɛ sini tɔɔrɔ mun bɛ dɔgɔnɔ dugu kan ni 300 bɛ bɔ dugu kelen bi tunu fewu i bɛ taa dugu kelen sɔrɔ mɔgɔ 300 mɔgɔ 400 b'a kɔnɔ jihadistes ninnu bɛɛ b'a faga o bɛ o bɛɛ faga hali sɛ o t'a to yen mais ni ninnu wulila k'u bɛna o degun ta ka bɔ an na maliden jugu dɔ de bɛ Mali kɔnɔ ka tila ka u dɛmɛ o tuma an ye bagan ya an tɛ bagan ye o adamaden bɛ minɛ ka kan tigɛ i n'a fɔ sɛ adamaden bɛ minɛ ka kan tigɛ i n'a fɔ basa Seware an kɔrɔ yan n'i ye Seware dépassé Bandiagara Koro Bankasi Douentza i tɛ se ka taa sɛnɛ kɛ i ka sɛnɛkɛfɛn o bɛ taa
tasuma don a kɔnɔ n'i ye tasuma don mɔgɔ ka sɛnɛkɛfɛn na o kɔrɔ i y'a tigi faga yatimɛw bi faga den mun bi kɔ la o bi faga muso kɔnɔmaw bi faga muso firiyatɔ taa burusi la a ka ca du dɔw mumɛ bɛɛ bɛ cɛ tɛ a bɛɛ muso a bɛɛ fagara jihadiste ninnu ka sira kan mais ni mɔgɔ mun nana k'a bɛna aw dɛmɛ ka ni dogun ta ka bɔ aw kan Ala an bɛ tila ka wuli ka o tigi kɛlɛ an kan ka kɛ hɔrɔn ye jamanadenw an bɛɛ ka wuli ka bolo fara ɲɔgɔn kan ka tila ka ninnu dɛmɛ an se min ye an ka o dɛmɛ dala kuma na i bɛ se ka o dɛmɛ fɛn fɛn mun ye dɛmɛ mun bɛ o nimisi wasa an ka o dɛmɛ walasa an ka faso nin ka bɔ nɔgɔ la an sɛgɛnna hali faransi mun bɛ yan nɔ san joli bɛ yan nɔ san 9 a bɛ yan nɔ k'i nana an dɛmɛ mais don o don an ka population bɛ ka faga don o don o bɛ ka faga i ko an nana an dɛmɛ ni faransi ko k'a bɛ mali ci est ce que a bɛ heure 2 bɔ a tɛ heure 2 bɔ a bɛ bombe bila fan bɛɛ mali bɛ dafiri un coup mais san 9 i bɛ an ka faso dam jamana na yan nɔ i ma se ka foyi bɔ foyi la i ko i nana an dɛmɛ ni ala ye mɔgɔ ɲuman dɔ di an ma k'a bɛna nin di faso ma ni ala y'an garisɛgɛ o la an minnu bɛ population minnu bɛ an kan ka wuli k'a dɛmɛ k'a kokɔrɔma don min se ye ji ye a ka o kɛ ka o dɛmɛ min se ye wariko a ka o kɛ ka faso dɛmɛ parce que faso kanu o ye limaniya dɔ de cɛ o cɛ muso o muso ni faso kanu b'i la wallahi bibi na an kan ka ni président dɛmɛ parce que burusi caman bɛ i bɛ weleli kɛ bi o b'a fɔ ko alhamdulillah i bɛ weleli kɛ bi o b'a fɔ ko alhamdulillah hali i ka taa i ka ɲɔforo la sani i ka se burusi la i bɛ taa teruzi jihadisi i bɛ taa u baden ye an fɛ denmisɛnnin fitinin n'i taara ɲininka koro mara la kɛrɛnkɛrɛnnenya koro mara la bibi na denmisɛnnin fitinin san 7 i b'a fɔ ko rebelle bɛ min o bɛ bolo ɲɛsin ma bolo ɲɛsin yɔrɔ min na n'i taara yen fana o bɛ yen ka taa kundɔgɔ n'i tɛmɛna kundɔgɔ dugu dɔw bɛ yen i n'a fɔ ko liye jihadisi baden de falen b'o kɔnɔ a falen ba de b'o kɔnɔ mais sisan alhamdulillah i bɛ se ka taa i ka foro la i ni mɔgɔw tɛ ka ɲɔgɔn ye sisan o bɛ ka bin dugu min na caman bɔra a la donc mɔgɔ bɛ taa u ka foro la alhamdulillah donc ni mɔgɔ min bɛ ka o baara kɛ an kan ka o dɛmɛ dɛ an kan ka o dɛmɛ parce que ale bɛ ka na ni jigisigi ye n'o kun tɛ ni ninnu kun tɛ ɲinan an tɛ ɲɔgɔn tigɛ o an ka balo tɛ don du so parce que déjà o ye maloforo ninnu o ye caman jeni ka ban ɲɔw jenina ɲɔ sera tigali ye o ye tasuma dɔw la sani i ka taa tasuma dɔ balo la n'i ye balo jeni i ye ni joli de bɔ hali n'i ma muru ta k'a tigi faga n'i ma marifa ta k'a tigi faga est ce que n'i ye balo jeni ni joli de bɔra n'a y'a mɛn n'i y'a sɔrɔ i bɛ marifa ta ka kɛlɛ kɛ i kɔnɔbara de falen don dumuni t'i bolo i bɛ se ka kɛlɛ kɛ ni bɛɛ plan dɔ de o bɛ ka nati ka na bila an ka jamana ka tila ka an yɛrɛ dama bila ɲɔgɔn na nafa foyi t'a la an kɔni bɛ min ɲini yɛrɛ faransi fɛ a ka taa ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an yɛrɛ ka an ka kow kɛ an ka o kɛ cogoya la walasa an nimisi bɛ wasa an bɛ min ɲini diɲɛ kɔnɔ bi bi na o de don wa embargo fana o tɛ depuis ala ye mali da a ma deli ka bɔ embargo kɔnɔ. ne balimakɛ an tile an tile tɔgɔ duman jamu duman Muktar Berté oui Mifa production mɔgɔw wulila tilegan in na oui jamana ko in kan e yɛrɛ hakilina ye mun ye an bɛ waati min na sisan nɔ ne kɔni ka hakilina ye min ye jamana ko in na sa tiɲɛna an bɛ ala deli mɔgɔ minnu nana an kunna sa vraiment an bɛ ala deli k'aw soutenir ka jɔ o kɔfɛ u ka jamana jɔ ka d'an ma parce que an mako b'o de la an mako tɛ foyi la an ka jamana Mali ka jɔ dɔrɔn malidenw mako bɛ min na dɔrɔn an mako b'o dɔrɔn de la an ye mɔgɔ minnu sɔrɔ sisan a ka di ala ye a ka di an ye an bɛɛ ka jɔ maliyɛn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka jɔ o kɔfɛ o de ye ne ka kuma ye bon an tɛ se kuma na kosɛbɛ quoi voilà. D'accord faamuyali sɔrɔla i ka kunnafoni na i ni ce. an tile ne balimakɛ yɛrɛ dɔ basi t'ala ka mɛn basi foyi t'an na tɔgɔ duman jamu duman ne tɔgɔ Mohamed Tarawele tilegan in na Mifa production mɔgɔw wulila ka se i ma ka ɲininkali k'i la e yɛrɛ hakilina ye mun de ye jamana ko kan an bɛ waati min na sisan bon ne ka hakilina ye min ye vraiment président bɛ ka baara min kɛ baarakɛta de don
Amarko in tɛna se ka foyi bɔ an ka fo la. Amarko a ka wuli ka bɔ yɛrɛ de n'a ka di président a k'a sinsin toujours mɔgɔ ninnu tɛ se ka foyi kɛ quoi fɛn o fɛn latigɛla jɔnni kan i ka na ka o souffrance kɛ de quoi i y'a faamuya fɛn bɛɛ tɛ se ka kɛ tile kelen ko ye o n'a daminɛna a kɛra cogo o cogo a na ban quoi mais n'a ma ban solution kɛ tɛ f'a ka ban de i y'a faamuya ouais n'a yɛrɛ ka hakilina ye min ye a b'o fɔ an ɲɛna. Ok, faamuyali sɔrɔla i ka kuma la i ni ce. Ne balimakɛ i ni tile. An cɛ. Tɔgɔ duman jamu duman? Musa Sagara. Musa Sagara, e yɛrɛ hakilina ye mun de ye jamana ko in kan an bɛ waati min na sisan nɔ? Sisan ne hakilina bon transition kɔni ko k'a to a kɛ san 5 ɲɔgɔn na ou bien ko ka jamana ka a libérer bon ni jamana libérera tuma min na a dɔn a bɛ se ka kɛ élection kɔni a bɛ se ka kɛ kɔfɛ mais ni tant que ni jamana ma libérer mɔgɔ kuntan ninnu donc ni élection kɛra olu kɔni bɛ u mago de la o denw ni o somɔgɔw ni ka an ka wari cɛ ka taa place ka soba jɔ o de bɛ o hakilina na sinon jamana ko tɛ bon a filanan na sisan an bɛ min fɔ an ka transition président ninnu ɲɛna donc u ka hakili to baloko ninnu na ani location so sara a ka ca kojugu n'i y'a ye e bɛ wari sɔrɔ ka taa so jɔ ka taa location a so wari saya donc e ma jamanadenw sɛgɛlen de bɛ o la sanburu kelen sisan 2000 3000 sanburu kelen hali a tɛ tɛmɛ yan yɔrɔ ninnu kan donc jamana ɲɛmɔgɔw ka kan ka hakili to o la e ma faamuya soko e ɲɛ b'a la so falen bɛ yan donc a wari ka ca fantan tɛ se ka a tɛ se ka don so ɲuman yɛrɛ kɔnɔ ala ni wari saya kosɔn u ka hakili to ni fɛn soko ninnu na donc a bɛ diya an ye donc a sabanan donc n y'a fɔ cogo min na nin donc n'an kɔni a élection kɔni kuma tɛ CEDEAO kɔni an mago t'o la hali n'a kuma diyara ne ye u ka u sen bɔ CEDEAO ko la yɛrɛ e ma faamuya parce que Mali ka intérêt t'a la u ka u sen bɔ CEDEAO ko la an mago foyi t'o la sisan filɛ nin ye ko dɔ filɛ nin mɔgɔ caman b'a fɔ ko an de ko dɔ an mago bɛ jamana wɛrɛ la jamana wɛrɛ mago de b'an na ko dɔ filɛ nin ye ne bɛ misali la dɔɔnin fɔ i ɲɛna ko dɔ ɲɔ tɛ sɛnɛ yen sɔ tɛ sɛnɛ yen tiga ninnu ani nunu foyi tɛ sɛnɛ ko dɔ an mago bɛ an ka balo de bɛ taa ka di u ma mɔgɔ bɛ se ka banaku dun kalo kelen kalo fila e kɔnɔ ma n'i ma fɔn fɛ e bɛ fɔn bɛ de o ka denmisɛnninw bɛ min fɔ bɛ fɛn nin bara la n'i y'i banaku dun ou bien cɛkɛ dun e bɛ taa fɔn fɛ de k'a fɔnɔtɔ kɛ k'i fɔn fɛ sinon e tɛ se ka bɔ kɛ e tɛ se ka taa k'a bɛ da la an de bɛ taa o araser an ka ɲɔw ni an ka kabaw ni an ka fɛnw ninnu olu de bɛ o araser sinon Mali de tɛ ka an ka sira tɛ mɔgɔ si la koyi u ka sira de b'an na de donc jamanadenw ka hakili to o yɔrɔ ninnu na e ma faamuya donc jamana wɛrɛ mɔgɔw de b'an na an ka sira tɛ jamana wɛrɛ la an ka baganw bɛ yan misiw ni ani baw ni sagaw a baden de bɛ yan an n'an ka fara sɛnɛ kan an ka jija an ka sɛnɛ kɛ dɔrɔn donc e ma ye ok ne balimakɛ faamuyali sɔrɔla i ka kuma la i ni ce. an cɛ. Ne balimakɛ i ni ɲankuma. An cɛ ne balimamuso an cɛ somɔgɔw. Tɔgɔ duman jamu duman? Alhasan Dukure. Alassane Dukure, Mifa production mɔgɔw wulila tilega in na ka se e ma i hakilina ye fɛn jumɛn de ye jamana ko in kan an bɛ lahalaya min kɔnɔ sisan nɔ e bɛ se ka mun de sɔrɔ ka fɔ anw ɲɛna o kan? Wala an bɛ lahala min kɔnɔ a diyara n ye a bɛnna ma tɔɔrɔ quand même kojugu parce que ni Mali barika bɛ Mali la mɛnɛ embargo in n'a ma hɛrɛ nati a tɛ bɔnɛ lase an ma quoi parce que jɔnmaya min an banna la an bɛ sa o de nɔfɛ militaire fanga an t'a fɛ a ka ban dɛ parce que an tɛ politique ko dɔn jamana taara règle min na jamana ye nɛnɛkili min sɔrɔ ne wolola ka taa ne wolodon na ka na bila bi la Mali ma hɛrɛ sɔrɔ ni nin kalo in tɛ mɔgɔ juguw y'an sɛgɛn bon embargo nin kun tɛ fɛn wɛrɛ embargo in ye Faransi de ta ye quoi n'i y'a mɛn ko CEDEAO yɛrɛ Faransi de ta ye CEDEAO ye u b'u ka wulujuguw fara ɲɔgɔn kan k'u su mɔgɔw la farafinna u ye tɔn min sigi ko CEDEAO c'est-à-dire CEDEAO olu de b'u sago kɛ an na quoi an ka nafa den si tɛ CEDEAO la
embargo in kɔni a ma foyi tiɲɛ Mali hɛrɛ dɔrɔn don mɔgɔ se ka embargo kɛ mɔgɔ kan embargo bɛ Ala de bolo ni danfɛn ko a bɛ embargo bila mɔgɔ kan i se ka fiɲɛ tigɛ a la i se ka dugukolo pɛrɛ i se ka sankolo pɛrɛ ne kɔni ka hakilina o de ye dɛ an bɛ sa u nɔfɛ hali sini n'u ko ne yɛrɛ ka marifa ta ne labɛnnen don Ala sago i sago. Ok ne balimakɛ kuma ɲana i ni ce. Awɔ a ni ce. Ne balimakɛ i ni ɲankuma. Sawa n balimamuso. Tɔgɔ duman jamu duman. Mahamadu Dukure. Mahamadu Dukure. Mifa production mɔgɔ wulila tilegan in na ka s'i ma e yɛrɛ hakilina ye mun de ye jamana ko in kan an bɛ waati min na sisan. N bɛ lamɛnbagaw bɛɛ fo cɛ ni muso denmisɛnnin maakɔrɔ an ka bila an kunna k'a fɔ ko Mali in tɛ bin ni Ala sɔnna ma an kana an yɛrɛ ta mɔgɔw ka kuma nɔfɛ jamanadenw yɛrɛ ka ɲɔgɔn minɛ an kana bɔ ɲɔgɔn kɔ n'i y'a mɛn CEDEAO olu ye ɲɔgɔn minɛ de n'i y'a mɛn Faransiw jɛra ka ɲɔgɔn minɛ de donc an Maliyɛnw an ka nin sanction in an k'a kun ni malo ma dɛsɛ ni na ma dɛsɛ an ka so ni fiɲɛ ma tigɛ an na an ka nin embargo in kun fo k'an sago sɔrɔ ne kɔni bɛ min fɔ Maliyɛn den bɛɛ lajɛlen ye an ka mɔgɔ jugu ninnu ka kuma bila donc minnu b'u da sago fo an k'olu to yen k'u da sago fo i y'a faamu wa ni Ala sɔnna ma an bɛ Cogel ko an bɛ Asimi ko an bɛ transition mɔgɔw bɛɛ an b'u bɛɛ soutenir fo k'an sa yɔrɔ min na an b'u nɔfɛ merci beaucoup salamu alaikum. Ne balima Mifa production lajɛbagaw aw yɛrɛ bɔra sisan ka jamanadenw ka kumaw lamɛn aw yɛrɛ hakilinata ye mun ye a k'olu bila commentaire la a kana ɲina fana ka abonné an ka chaîne na ani ka j'aime baden kɛ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.